Karamɔgɔ masi ma basi la ne b'a fɛ ka bɔ de an bɛ taa fɛn ɲini la ni n terikɛ de don ka kɔ fɛn ɲini ɲɛ n b'a fɛ ka tɔgɔ de sɔrɔ Zeku y'i ma tɔgɔ ko de i ka tɔgɔ baara n ye e nakun ye tɔgɔ baara de ko ye i nacogo ɲɛna ne bɛ tɔgɔ baara fo sigiyɔrɔma 3 tɔgɔ baara fɔlɔ i tɔgɔ bɛ da i ka sigida la tɔgɔ baara 2nan i tɔgɔ bɛ da i ka jamana la tɔgɔ baara 3nan i tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ nka baara ninnu kelen-kelen bɛɛ n'u sariti u kelen-kelen bɛɛ n'u saraka fana karamɔgɔ n y'o faamu ni maa min bɛ fɛ ka sigida tɔgɔ baara karamɔgɔ saraka ye jumɛn de ye ni maa min bɛ fɛ ka sigida tɔgɔ baara o saraka ye denmisɛnnin san 7 ye a kɛra cɛ ye o a kɛra muso ye o a ka san 7 dɔrɔn sɔrɔ walima i ka na n'a ja dɔ ye ayiwa n y'o mɛn karamɔgɔ ni maa min bɛ fɛ ka jamana tɔgɔ baara karamɔgɔ i t'o fana saraka fɔ n ye n'i bɛ fɛ ka jamana tɔgɔ baara o saraka ye bɔgɔtigi kuwafasi ye min ma deli ka cɛko kɛ kalo 3 o kɔ i ka jamana bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ n y'o fana mɛn ni maa min bɛ fɛ ka diɲɛ tɔgɔ baara karamɔgɔ o saraka ye jumɛn de ye diɲɛ tɔgɔ baara o tɛ se ka k'i ye ten f'i ka tɛmɛ sigida tɔgɔ fɛ ani jamana tɔgɔ n'o kɛra n bɛ sɔrɔ ka diɲɛ tɔgɔ baara ye nka n'i mago b'a saraka la a saraka bɛ bɛn maa 16 de ma diɲɛ baara tɔgɔ saraka maa 16 i b'i jilaja ka lajɛ dɔ kɛ lajɛ in k'a kɛ ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ in sigi la sa an b'an ka fitinɛ wuli k'an ka tataw ta o kɔfɛ i bɛ diɲɛ tɔgɔ sɔrɔ baasi tɛ karamɔgɔ n y'i ka sarakaw mɛn nka n bɛ laɲini dɔ k'i fɛ n'o ma kɛ baasi ye n bɛ taa so fɔlɔ n bɛ n kɔnɔna miiri sabula i ka sarakaw o gɛlɛya bɛɛ ma e bɛ taa so i bɛ taa hakilina miiri kɛ maa min ye yan fɛ o m'a fɛ ko n'i bɛ na i bɛ sira kelen ta tiɲɛ don a y'a fɔ miiri ko t'a la ayiwa o tɛ baasi ye karamɔgɔ ne nakun de don nin ye n terikɛ de ye yala o b'i ka minɛ bɔ wa n bɛ nin kɛ ka sigida tɔgɔ baara ye ale ni jamana o kɔfɛ n bɛ diɲɛ tɔgɔ baara ye n mɛnna n ka ko la nka n ma ni ɲɔgɔn kana gɛlɛya k'i teri di ka kɛ saraka ye e ka taa taa ha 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 ha
ani ɲɛnamaya tigi anw bɛ fɛ i ka nin denmisɛn ninnu lakana ka bɔ kojugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka ujugu k'u ci k'u dafara sanfɛ cɛmancɛ la fo dugu ma k'a sɔrɔ i ma joli bɔ o n ko wulufinma n'i ka jɛ ye an bɛ fɛ ka nin denmisɛn ninnu ladɔnniya ni an ka dɔnniw ye minnu kalifala an na kabini wagati jan ako yan fɛn ma ko ji tigi ani maa tigi dugu fɛn kɔrɔ mun bɛ yan mun tɛ yan k'a bɛɛ ka foli bɛ yan kɔntɔrɔndugu mun bɛ yan mun tɛ yan k'a bɛɛ ka foli bɛ yan san bɛ pɛrɛ aw bɛ pɛrɛ daga bɛ pɛrɛ aw bɛ pɛrɛ sɔ bɛ pɛrɛ aw bɛ pɛrɛ gɔnda yiri ani sɔngɔ yiri sɔngɔma ani bangoma nakanba ani taganba jarakaraba ani kɛrɛkɛrɛba kuraciba ani kurajɛsɛba kɛrɛkɛrɛsa ani kɛrɛdafɔ sisi bondo ani mɛnɛ bondo halibisa ka bɔ mun ye ka bɔ ka worobilen ka d'a ma ka bɔ mun ye ka bɔ ka dibɛn k'o d'a ma ka bɔ mun ye ka bɔ ka bakɔrɔnbilen k'o d'a ma halibisa ko min nana ko olu bi ko k'olu sini ko k'u bɔ janfa kɔnɔ k'u bɔ siri kɔnɔ k'u bɔ kara kɔnɔ k'u bɔ nɛrɛ kɔnɔ halibisa ne y'a ɲini jɔ fɛ ka ni mɔgɔ su fɛ ka ni jɔ fɛ ka ni bɛnbɛn su fɛ k'a ma olu sɔsɔ k'a ka ne sɔsɔ su ma kɔrɔbɔ aw ma kɔrɔbɔ tile ma kɔrɔbɔ aw ma kɔrɔbɔ wa tɛna kɔrɔbɔ fiyewu halibisa u ka worobilen bɛ yan ko k'o ca la ko k'olu ko juguya kana su la janfa kana su la siri kana su la kara kana su la nɛrɛ kana su la halisa ko dankun woro kelen bɛ ka d'a ma u nana mun ɲini ko kana lakana ɲini kana mun ɲini kana taga ɲini kana mun ɲini kana hɛrɛ ɲini aw de ye dugu tigi de ye ni aw tɛ san tɛ na n'aw tɛ na dugu tɛ suma n'an y'a wele su ko san ka na san bɛ na n'a wele ko tile ko san ka na san bɛ na aw de dugu la kana sɔrɔ ala kana tile o tuma kungotigi sotigi jinɛtigiw aw ka woro bɛɛ ka d'a ma halisa dankolonko k'a ka woro filɛ kɔntɔrɔ k'a ka woro filɛ jitigi k'a ka woro filɛ mati k'a ka woro filɛ k'ale bi sɔnna a sini sɔnna a ma bamankɛ janfa a tɛna janfa a ma mɔkɛ janfa a tɛna janfa su ma kɔrɔbɔ aw ma kɔrɔbɔ tile ma kɔrɔbɔ aw ma kɔrɔbɔ o tuma ninnu ka woro kelen filɛ k'a d'a ma bange la woro don k'a siyɛnna kan a ka nin kan ninnu ka koli a biɲɛ de bɛ ɲa a sini bɛ ɲa mɔgɔw de bɛ ɲa siga t'a la wuya t'a la n mana woro bila dugu ɲɛ kelen kala ɲɛ kelen a tɛ taa n ka da dun ma n ka da jɔ fɔlɔ ko dɛmɛ sira ko danni lamɛna a ka woro filɛ dɛ a dan sɔgɔ
Mina la fɛn min d'a ma kana mɔgɔ tɔn n'a ye kana janfa kɛnɛ kana namara kɛnɛ yɛrɛ bali n'i y'a kɛnɛ la a b'i minɛ n'a ye minɛ n'an ka taa wula karamɔgɔ i y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ni kalan min ye o yɛrɛ tun da de la ka da fɛn kalan sani t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ o ladu si hadamadenw ladu tiɲɛ o la an banna ko caman ma nka i yɛrɛ ka di ko n'i ye nin ta i tɛ nkalon tigɛ i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ namara kɛ i tɛ suɲɛli kɛ i tɛ bin mɔgɔ kan ladu ka kama m'a d'i ma nka a bɛ taa si kungo kɔnɔ fo sini fajiri n'o tɛ a tɛ don so. Ni ladu ka min tɛ i ka danna n b'a bɔ a sira fɛ a bɛ taa kɔ kan fo ka taa se tu kɔnɔ n'a sera tu kɔnɔ a bɛ si ye sini fajiri kɛɲɛ fɔlɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. muso k'u bilasira wa bilasira o kɛra cɛ nka u ye layidukanw bato ka d'a kan fɛn ninnu tɛ janfa o tuma karamɔgɔ an bɛ jɛ ɲini fɛ an bɛ taa kɔ a ye na Sira. Mun ne Musa yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye bi? K'a bɛna taa duguba kɔnɔ tɔgɔ ɲini na. Samiya donda in na duguba kɔnɔ. E dun ye mun fɔ Musa ye o ko la? Ko ka d'a kan ko baara o tɛ tɔgɔ sɔrɔ, cɛsiri o tɛ tɔgɔ sɔrɔ, ko fɔ dalilu. E ye ladilikan jumɛn fɔ Musa ye o ko la? Ne ma juguman fɔ a ye o. Ne ye kamalennin dɔ de ka baro bɔ a ye an kɛrɛfɛ dugu dɔ la. Ne ko a ma n ko kamalennin dɔ de tun bɛ yen, dɔnkilidala dɔ de tun bɛ yen. Dɔnkilidala a ye san 15 de kɛ dɔnkilida la. A ma tɔgɔ sɔrɔ, a ma wari sɔrɔ. Don dɔ a taara bɔ a dɔnkilida ɲɔgɔn dɔ ye. A taara o sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ, o bɛ ka fɛn dɔ mɔn a la.
a y'o ɲininka ko nin ye mun fɛn ye a terikɛ ko a ma n'i bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ka sanga sɔrɔ ka jama sɔrɔ i bɛ nin de kɛ a ko terikɛ ma ko payi k'ale yɛrɛ de mago b'o la terikɛ ko a ma ko nin tɛ baasi ye ani terikɛ in jɛra ka taa an dafɛ jamana dɔ la u selen sa u donna kumaw ɲɛla ka kumaw ɲɛfɔ u ko terikɛ ma sisan ko min don k'a kana ni maa dɔ ye terikɛ ko a ma ko maa t'u ale bolo u ko terikɛ ma k'i yɛrɛ muso kɔnɔma don ko o yɛrɛ den ye musomanin ye ko i bɛna n'o ye dɔrɔn an b'o k'a ye terikɛ ma sɔn o ma ko baasi tɛ ko sisan ko min don ko terikɛ fɛnɛ bɛ jɛ ni saya ye ko ka d'a kan k'a bɔra olu ka kow kalama terikɛ sɔnna ko awɔ ne bɛ saya ta ala nana n'a ka na ye terikɛ ma sa den yɛrɛ ma sa o yɛrɛ den fitinin o bɛ ne ka tila ka lakɔli la ne ye nin bɛɛ fɔ musa ye o n'a ta bɛɛ musa m'a to ne ta la kulo kunna di o de bɛ ladilikan mɛn sira n'a banna ne ta ma a bɛ ala ta mɛn musa ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ amina yarabi ne bɛ na n ka ci la fɔlɔ e ka taa o la ne bɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n bɛ aw sɔrɔ yen fɔlɔ Nandere na jija ngami
Ya, turun tigana. Asli. Tatelia. Atelia. Atelia. Mom! Mom! Ba.
k'a kɛra cogo di mototigi dɔ y'an ka saga kelen suɲɛ ka taa n'a ye k'an ka saga suɲɛ awɔ a taara fan jumɛn fɛ a taara kulubilenni sira fɛ n kɔnɔ nantɛnɛn tɛ yen wa bugurijɛ dɔ jɛ sisan a teliya yali nin b'a bɔ wa a ka ɲi nin kan ka se k'a bɔ n kɔnɔ an ka taa Baro ne yɛrɛ y'a mɛn ko Musa bɛna taa duguba kɔnɔ Musa wa awɔ Musa filɛ nin ye Musa kati jalen wa kunkolo ka gɛlɛn Musa bɛ taa duguba kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ka ne dabali ban Musa bɛ ka fɔ k'ale bɛ taa duguba kɔnɔ ko bɛ taa tɔgɔ ɲini na a tɛ ɲɔgɔlɔnbɔla ye a tɛ catiribɔla ye wa a tɛ dɔnkili fana da a yɛrɛ tɛ bari la min b'a yira k'a fɔ ko bɛna kɛ tɔgɔtigi ye Musa n bɛ kalo 3 d'i ma Musa bɛ taa duguba kɔnɔ wa Musa bɛ na nin tɔgɔ ye Balo hali Musa de y'an ka denmisɛnya kɛ ɲɔgɔn kan yan Musa ti don ko foyi la n'a ma nɔ b'o la wallahi o de tɛmɛnen kɔ ne y'a mɛn ko Filani tun bɛ furatigɛ la o don ko Fɔfɔni y'o den ci Fɔfɔni y'o kin sa fura feerela Bakari m'o o baga saba k'o ban n'o tɛ si in kun funu na i b'a fɔ ko bonida de don n ye sa kinda ye sa mɛ nin ɲɔgɔn depuis n bangera n ma deli ka nin ɲɔgɔn ye ka si in funu ten k'a kunkolo kɛ i b'a fɔ sa kunkolo tiɲɛna u y'a fɔ cogo min ko kun ka jugu dɛ kun ka jugu dɛ Zirani yɛrɛ nugulen don ɲina dɛ awɔ a nugu mɛn Yanno. A ka moto sen n'o bɛ min A bɛ yan filɛ nin ye yan nɔ. Ni yɛrɛ de don wa Awɔ. Ni yɛrɛ Awɔ. Yaju mɔgɔ dɔ bɔra k'an ka saga suɲɛ sisan n tɛ fɛ I k'a faga n tɛ fɛ I k'a jogin n tɛ fɛ I ka fa wuli a la Yaju n bɛ fɛ a ka segin ni saga ye sisan n'o ma kɛ Yaju ne balaba n b'i di muso ma k'i kɛ nɔgɔ ye ka tobili kɛ nin ye
Mbalimage. Inichi. Aba. Bashi tila kuni. Bashi fuitena. Abena fo bashi be la de. Kabi ala ne da. Bashi ma deli ka kene la. E bala ka ne filɛ tan cogo di? E mago bɛ jumɛn de la? Sɛnɛ an ka kuma caya. Nɔgɔ de bɛ na. N bɛ se ka ji siri bolo kan. Ji filɛ moto la. A ta i k'i min. I ni ce. Ne ko ne bɛ se ka e dɛmɛ ni mun de ye? A fɔ ne bɛ se ka e dɛmɛ. Ne ɲɛ b'e la cogo min na. A bɛ n'a fɔ saga in t'i ta ye dɛ. E y'o dɔn cogo di? Anw bɛ fɛn ye. An b'a fɛ ka min ye. Wa anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen faamu. An b'a fɛ ka mun faamu. Anw bɛ cɛ ni nkalon bɔ dɔn ɲɔgɔn na. Anw y'o sɔrɔ an bɔnsɔnw na. Ni mɔgɔ min tugura olu ka laadala ko ani ka tabiyaw dana I bɛ kun ɲɔgɔn ye. Nka ne ɲɛ b'e la cogo min na a bɛ n'a fɔ saga in t'i ta ye dɛ. E y'o dɔn cogo di ko saga in tɛ ne ta ye? Anw bɛ fɛn ye. Anw bɛ fɛ ka min ye. Anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen faamu. An bɛ fɛ ka min faamu. Anw bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ dɔn ɲɔgɔn na. An y'o sɔrɔ an bɔnsɔnw na. Wa ni maa min bɛ fɛ ka ko nɔgɔ I ka tugu ka laadaw n'i ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen kɔ I bɛ ku u ɲɔgɔn ye. Moto in jɔlen filɛ. A bɛ taa wa? Kuma kɛ. A bɛ taa wa? I ye tiɲɛ fɔ. Ne ye nin saga in filɛ Pintaso dugu kɔnɔna la. Pintaso mɔgɔ ɲuman duguba in. N balimakɛ. I tɛ min kalamu. N'i ma segin ni saga in ye segin la. Sani tile ka bin I ni b'a da fɛ. I m'a fɔ ko moto ka a dannen don ka wuli. A munumunu k'a ɲɛsin Pintaso dɛ. I k'a lajɛ min bɛna bɔ o la. A kana k'i kɔnɔ k'i ka moto tiɲɛnen don a ma tiɲɛ. A ɲɛsin Pintaso. Lentani ni kwase ti lamna de wa I ka si kuma na sino ni kile ko ni ni ba da fe de E ala ne b'a kɛ cogo di ka segin ni saga in ye o ye malo de ne ma. N balimakɛ moto in a jɔlen tɛ. Dana I tɛ taa I tɛ segin. N'i ma segin ni saga ye Pintaso sani tile ka bin I ni b'a da fɛ dɛ. Wa malo o dɔw tali ka kusa ni saga ye dɛ. Segin n'a ye u tɛna foyi den kelen de kɛ. Nka kɛ maa ladamulen ye dɛ. Moto jɔ an k'a siri. K'i teliya. Ne tɛ se ka moto in boli.
o kuma na na n k'a sigi i ka moto kɔfɛ i k'i senfɛ joona i ka s'i se kuma na ani tile bin ni tɔ man jan dɛ. e tɛ se ka ɲa ne ma ka taa n'a ye. n balimakɛ an ka siraw tɛ kelen ye. ne sara. i b'a fɛ wuli i k'i senfa i ka s'i se kuma na. n fan bɛɛ bɛ ka n dimi. Dana ni i sera dimi bɛɛ bɛ bɔ i kan wuli i k'i débrouiller i ka taa. taa ala ka se ni ɲuman ye. Nin natɔ ye de. Yaju kabini ne k'e ta don min ma tigɛ i la ko maninfin n'i sigara i bolo la i b'a sumu a fɔra ten de. Yaju Bajama yiri. Ani ce yan. Ani ce. I ka kɛnɛ wa? Ne ma kɛnɛ dɛ. Ne fari bɛɛ lajɛlen de b'a la k'an dimi. I fari bɛɛ bɛ k'i dimi. A fɔ n ɲɛna mun na i fari bɛɛ bɛ k'i dimi? Kabini ne ye sagaw ta ne ni hɛrɛ fara la. A fɔ kabini i ye saga in suɲɛ. Awɔ o ye tiɲɛ. Kabini ne ye saga in suɲɛ ne farikolo ma lafiya sɔrɔ. E t'a dɔn k'a fɔ ko suɲɛni tɛ kɛ nin dugu in kɔnɔ wa? Ayi ne tun t'o kalama. Ne ni cɛkɔrɔba dɔ de bɛnna sira la. O de y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. E ka moto bannen i fari bɛɛ m'i dimi wa? Awɔ o ye tiɲɛ nka e y'o dɔn cogo di? N b'a dɔn ka d'a kan n ka baara kelen don. Ne tun ma segin ni nin saga in ye yanni wulafɛla cɛ i tun bɛ sa nka a b'i n'a fɔ si b'i la. Ala farala ne kan koyi. Sinon nin ko ye ne ka diɲɛlatigɛ bannen ye. Nka n b'i deli yafa n ma. N t'a se fila yafa n ma. I yɛrɛ ka kuma don. Si b'i la. N bɛ fɛn kelen de f'i ye walasa e ka to nin na sisan. Fɛn kelen bɛ yen laada la f'i k'o kɛ. N'i bann'o ma miniti 30 nin kɔfɛ i bɛ sa. O dun ye jumɛn ye an ka laadalafɛnw na? Sisan i bɛ kulusi bɔ i b'i biri n ɲɛ bɛ nin sen n b'a don i kɔfɛla la. Ni ɲɔgɔnna maloko belebele ayi ne tɛ se k'o kɛ. Ko maloko de wa? Kabini kuma jumɛn malo bɛ zon faga? Ne bɛ saya kɔrɔ dɔn ni nin kɛli ne tɛ se. Famisa saga in fɔ n'an ka taa o tuma i bɛ sa. Cɛkɔrɔba yafa n ma n b'a kɛ.
n'i b'a kɛ kana tile bɔ a la dɛ ibiri joona ibiri i t'a teliya wa gɛrɛ yan ibiri yembiri kurusi wa Taga boy! Atila! Famza! Hey! Kita moto ta! Famza kata! Karamɔgɔ. Naam. Ne seri ma bi. Laada la. Ni denmisɛnnin tun bɛ tɛgɛlamisɛnya kɛ, a mansaw de tun bɛ wuli k'a ɲɛɲini. Nka bi, ne yɛrɛ nana n ta ɲɛɲini. Ne ɲɛ kɔni ma fɛn fɛn ye, Ala b'o nɔgɔya ne ye, ne b'o ta. N seri ma, n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka fura sɔrɔ o la. I seri seyɔrɔ la. Fɛn min bɛ nɔfɛ ɲama don. E mɔkɛ dɔ de tun bɛ yen ko Karim. A ɲininkara k'a ye fɛn dɔ ta ko k'a ma ta. A y'i kalo o kan. O ɲama de bɛ nɔfɛ. Nka n b'i ci i ba ma. I bɛ taa fɔ i ba ye ko maa min sara ni sacogo ma don a la n'a somɔgɔ foyi foyi tɛ yen u k'u jija k'o kanafini dɔ ɲini k'o d'i ma ka na n bɛ n ka kɛta k'o la k'o siri tigɛ la n'o kɛra cogo min na hali e yɛrɛ ka fɛn bilalen i tɛ sɔn k'o ta jango maa wɛrɛ ta. N y'a faamuya karamɔgɔ. Ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Ha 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 ha. Na! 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 Dingɛ fila min filɛ nin ye i jɔ a kɔnɔ. N ye dugu nugu k'a d'i ma de. Taa fo duguba kɔnɔ. Kuma dɔw la yala bɛ wulu bɔ kolo kan koyi. Ne kɔni dalankolon tɛ kuma si. Ka ne to n ka yala la ne taara kisɛ kelen de fɛ yen bi. Ko kisɛ kelen tɛ yen wa? I dun tigɛ tɛ bin ka wuli. Ka na taa ne di maloya ma ye dɛ. Ma o tɛ koyi. Ne kun taara n ka sonyɛni ko de ɲɛɲini. Lajɛliw kelen kɔ ka ban. A ye saraka mun fɔ ne ɲɛna
o b'a yira k'a fɔ ne bɛ san ka suɲɛni na. O dun ye saraka jumɛn ye tantɔ? A ko ne ma ko mɔgɔ min sara ni somɔgɔ ma don a tigi la ko ka na n'o farilafini ni. N den, o bɛ sɔrɔ. Maa caman de bɛ sa sugu tɛ denw la wa somɔgɔ tɛ y'u la. N bɛ wuli ka taa an ka musokɔrɔba fɛ yen. Ale bɛ su ko, ale bɛ ko caman dɔn sani su ka dɔn. N'Ala sɔnna ma o bɛ sɔrɔ. Sunɔ ko n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa ne dabali ban sira fɛ dɛ. N'a fɔra mun ka kusa ni e ka kusa ni mun ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ fɛ e ma ne sababu la. Muso ni kɔni banna den sɔrɔla kɔni n'a kɛra sa ye i b'a siri cɛ la dɛ. I b'i hakili to da la. N bɛ taa musokɔrɔba fɛ yen ka na. N kana na sɔrɔ i wulila dɛ. N y'a faamuya. Wa n kana sɔrɔ i magara fɛn den kelen na. N y'a faamuya. Digore. Naam. Argare. Miɗen yaha kananke to ganna dabaji ɗi keddi legal ɗo ɗi hakkillo bari sa ñande ko melloton bange ngesa bamranke o ɗum daba am keso o naati li ngesa makko ɗum koɓe noddi kan to kananke to par ce que jonde bamrankoɓe newaki hunde seeɗo sana ɓe nodde to kananke hunde seeɗo sana ɓe nodde to kananke ɗum ko jahanmi notode ɓe joni sabu Allah tan jeggita ko mbimam ko mi nani sa Allah jaɓi ko mbiɗa mi watte nde dabaji ɗi ngari fa jalta fuu jaha cakkitoɗaɓe mi nani par ce que jonde maɓɓe newaki fay seeɗa aywa gas anan eyyo mi ay nani Allah hokke ñalle jam amina ya Allah ya tawe jam am ya rabbi ɗum laati ko golle joni de I fa ye nasigi i ka kuma de la i tere i ba faga cogo min na n'i bolo k'i tere bɛ ne faga ten tɔ de saraka den wololen tɛmɛ ka bila ɲɛ ne bɛ e faga da yiri la yan nɔ. a b'a dɔn ne Musa taara duguba kɔnɔ. Awɔ. Ne ni tamasiyɛn ye e la mɛnna cogo di? I hakili b'a la donni min na ne nana i sigilen sɔrɔ kasi la a don i ɲɛ kelen ne tun bɛ ka ji bɔ o b'a yira k'a fɔ k'i ka mɔgɔba dɔ de bɛ yɔrɔ bɛna janya i la. Ne ko e ye nin dɔn cogo di dɛ? Ne mamuso de bɛ ne kalan nin ko ninnu na. I ma dɔn i ja. Awɔ. Ne mamuso tɛ ne kɛrɛfɛ. Ne kɔni ta bɛ yen nka ne ta dusuman man di Ala de. Tiɲɛni yɛrɛ la ne ta dusuman ka di wa kɔnɔna jɛlen ninnu ni ɲɛnama a bɛ ne dege furuso kɔnɔna diɲɛlatigɛ taabolo ani den lamɔcogo ani diɲɛlatigɛ tabiyaw kɔnɔna na k'o la. Awɔ. Ni ɲɛ kelen mun tun tɛ ka ji bɔ o ye jumɛn? O b'a yira de k'a fɔ ko Musa min tagara a bɛna hɛrɛba de sɔrɔ. Awɔ. N'a fila de tun bɛ ka ji bɔ o tun ma ɲi dɛ o tun b'a yira de k'a fɔ k'a bɛna gɛlɛyaba de sɔrɔ. N y'a faamu. Lina somɔgɔw baasi tɛ an b'a awa Baro ne ko e ma fɛn dɔ jateminɛ ayi kabini Musa taara duguba kɔnɔ a ma tɛmɛ tile 2 kan seginɛ tununi ko kuma bɛ sen na nka n kalenna kɔmɔ la nin ko in tɛ pan Musa kunna ka d'a kan Musa bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma cɛbakɔrɔ f'i ka se da ani i dugumana la walasa k'i kisi malo ani masiba ma. E hakili t'a la don min na tubabukɛ n'a muso ka mobili tiɲɛna siraba bilenni da la hakili b'a la fo a dɔw f'u ye bisigi caman di an ka denmisɛnninw ma tan kosɛbɛ o kɛra n ko Musa de ye Ala minɛ ka taa tubabukɛ muso ka t'o bɔ k'o bi kungo kɔnɔ ye
ko kunsigi tigɛ ko walasa ale ka se ka nafolo ko baara kɛ a b'o kɛ Musa b'o kɛ an ka nin bɛɛ to yen ma ne ka faliba ye sɔgɔmada in na a ma tɛmɛ sanga janni kan n tɛmɛna jalaba kɔrɔ ɲɛ bɛ faliw dɔw la ye i ye yen lajɛ jalaba kɔrɔ yan ne bɔra yen nka n ye babilen de ka faliba sɔrɔ yen t'u lajɛ n gababa kɔrɔ n gababa kɔrɔ a n yɛrɛ kun sigara n ko madala n'u bɛ taa yen u bɛ sɔrɔ yen ayiwa baasi tɛ n bɛ tila ka t'u lajɛ sisan kosɛbɛ o ka kɛ ok k'an bɛn o la ala ka tile yɛrɛ da an b'a Namu. Nse. Sirantu. Dugon na bedi. Bashi foyi. Ngoro ka kene. Bashi foyi tala. Bashi tala. Bashi foyi tala. Nse. Pinya gane me yani. Awo. Ne ka nga neretu de tobi. Sirantu. Nam. Ite sabali. Tene. Nam. Adun kɛra di. Sirantu. Ite sabali. Mɔgɔ si ka ala deli tɛ ka siri i sinamuso den na nka i ka cɛsiri de b'a kɛ ne y'a fɔ n kɔrɔ ɲɛna ko Zayidu bɛna n yɛlɛma n fɛ yen ni Zayidu kɔni taara e fɛ yen ne bɛ n ka minɛnw ta ka taa n ka so sabula ne y'a ɲɛfɔ i kɔrɔkɛ i ka ban walima e de bɛna taa sokɔnɔ baara kɛ ne ka taa baara kɛ Zayidu nɔ la kosɛbɛ kɛ Tɛnɛ i tɛ jɔ an ka tiɲɛ f'i ɲɛna ni m'i bila i pilasi la i ni min ka kan an b'o de f'i ɲɛna nin ye kumakan ye wa kuma wɛrɛ tɛ ne da ne bɛ na wallahi ne ma jigi Sirantu la ne jiginna n kɔrɔ de la n'i ye muso kɛ sinani kale ye wallahi a b'o kale da i ɲɛ la hali a yɛrɛ tɛ ne bonya bilen